misho jalana ba hamun bon fle maliko na maliko ka foli belelo hamo ko yukuma bayani wakati be ame aketo yini belelo ba ka fe ka kene kuno amase ka kuna funi adamo mi yana make ansa kuna kwe amba do bala jelen sigile no ka kuna funi ma kono wa feda ndalen fle no ni sonja kele kona na ka kuna funi da mama fo bala jele ki ibismila kuna funi blon kono na Betarata utukalo kile bisaba samba fla ani mukan fla kuna fana damna lamba damne ni dusuma kasa kuna foni do homi yere kon kada nya fo la kofi keren keren la karatu kofi amba la donya ka foko demseni fitini do munu yere kon huntara sanji jo oluka so do kono nu yere ka foko so yere kon yeso korobaye ko so yere kon bora habi ayre mani demseni fitini nu ka nu o yere kon tu demseni fitini ma duri nu yere ka fasa kon demseni fitini nu shikon madam ne sanduru fata se sansa ba makulu bela jelen de kon ni bonena ne so bi kun ka mi na bola dona ka fokon dem sen fitini nu kon tara sanjire mi na so en kono ko so en da frila uka mi nuka yoro fintigla mo hulu era kon billa ka sesa ka manu ta ku kunna nu ye uka kana ya soka alisa na toroka kuna funu kon hambala dona ka foko malila sigide mi be Brazil ka fo na toko ko Ibrahima Jallo ale kon willa ki kuna Brazil ka jamana nya mama mi yere na sile ya yere kon trabo ya masike keren keren ala ka keni malila sigi so mi yere kon be Brazil ka fo je nyo nya mama yere kon be uni nyo che barata kun ko la mi na kon ya yere ka foko ambe do mi ne ko bi ko mali jamana hale yere kon te mena gele ya chama ba de fo gele ya chama ba yere de kon ye mali jamana soronga mi do mi na ko bi ala ni anga chama che fa ma o yere kon ka sababu ala ko mali jamana ko be hani basike ko yere kon be kasiki mali jamana kon nana ko sebe wa ko mi yere de kalata filikura na to yo ko kuma bela jelen yere kon be sena ko bi do hena ko bela jelen siki jigisiki ka fasa ko mali jamana ka yere kon la kana nunu ko sebe la sigi de ha kon yere ka fokale ta kun jamana nyama la e wala sa be nyago mi be mali jamana hani Brazil jamana no cho obese ka sinsi to gamna ka chama faraka alisa metoka kuna funula hamita sene kunkankula omi namba wala donia ka fa ministry mi siglo no to do yere koni kunkanko mahale yi nyogondala jeke mina yo kani chakada no be bulo ko shapu moko hulu ye chakada kren ne munu ye ko kan chakada munu yere koni ka barate fo ye ka sini kura do sene la ka sene sangurota o kum ko nana uni ministry koni nyogoni wala sa yere koni be seka ni kura do sene la wala sa sene hayre koni be seka mali jamana nafa ko kan to ko hamina alisa hameto ka kuna fonula meta kalanko kuna fonula o mi hambala dona ka fo ministry mi siglo no sanfe kala so kun ka fogata se nyene numa ale bolo no blasa mina ira ka fasa ko kalanko ta kun ka ko kalanso shiki hulu era kontena kalanke mo kun yana keren ala no yekene ya kalanso ha ira ka fasa ko kalanso ko era konni kura uruje école de santé Bajalo, école de santé Bamnata, école de formation de santé, école de santé Bakari Jakite, école de santé Fana, école de santé Mariam Jara ani école de santé univers santé ko ulu ko o kalanso sheki le kontena seka dala nyina ka keni 7 jonjon ere kon tubulu ka seka mo kalan kana ya ta kun konkola alisa nantaro ka kuna funula hamba fa ko tare mi na mola dona ka fala na nga fintigla mo ka momoli se infecté site ka ofi bi nere kanye nani bokati hayla la ka fasa ku kani momoli kon konana ku sera ka takari bamachi wale macha mambare la mi era kon bete me fo keme bonyon ko no nana mi ambe do amna kala sigisa ku jigisigi era kon be ka jigisigi be ke anga ni fintigla mo yere kon kani pankuru kuranu no ko jigisigi be sera kala ba yere kon be ka sera takari bamachi wale macha manila koron fe enfant fe amsa hameto ka kuna fon konna lo mi amba kunda ga o kofi ka keni ba machi wale mo hule ra kon kelo no ka siram ne mo la gawni boni ni no nche mi yera kon kelo no ka gela ko ba do ga o kofi o ka fe bela jelna ba o fe fo ikra kon te ka sega do ga o do konna kren ne ala no de fry ami do mi ne ko bi hayra la ka fo ko fura ko gela ko kon be ga o ko sebe o kum konna na min sima mo ko hulna nga fintikila mo ka bolo de nyoma kunka ko ne ayra ka fa sakulu kon na ta ga o ka fura ta pankulula mi ni ka tanai wa ko ne ya awaliya ami yon ni ne ko sanga la ka fasa communisme mo yera ko ne sera ka duni gaw ko ka furai gaw dugu kono mala sa fura ko gela mi yera kon be gaw o be se ka banto ko amina
kunnafoni ne bɛ taa n'an ye siraba kan kasara kunnafoni la min n'an bɛ taa Sulemani Bugukaw fɛ an b'o ladɔnniya k'a fɔ ko an ka mototigi dɔ fo ka taa se bɛnitigi dɔ ma olu karila ɲɔgɔn na u ka kari ɲɔgɔn na senfɛ ko maa kelen o kɔni bɔnɛna nin na maa min yɛrɛ kɔni bɔnɛna nin la a yɛrɛ la ka fasa ko yɛrɛ tun ye muso la ka ye minnu yɛrɛ kɔni ni maa ninnu cɛ k'u kunda n'a ye Gabriel Ture ka n'an bɛ dugawu kɛ sa k'Ala ka bɛɛ dalen nɔgɔya Ala ka kɔsuma o kunnafoni bɛ don n'an ye kalanko kunnafoni la min minisiri min sigilen don kalanko kun kan n'o de ye madame Sidibe Dede Usumani ale fana y'a jira k'a fɔ k'ale tun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ la ka cakɛyɔrɔ la ɲɔgɔn dalajɛ min n'ale yɛrɛ y'o kɛ ni pionnier maaw ye pionnier maaw yɛrɛ kɔni taara sa ka taa u ka foulard ka t'o da minisiri kan na ka bonya ma se kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka di minisiri ma ka kɛ n'a yɛrɛ kɔni sera ka cɛsiri hani jija min kɛ kalanko ta kunkanko la bawo a yɛrɛ k'a fɔ ko kabini minisiri ha yɛrɛ kɔni bilala kalanko ta kunkanko la ko Mali kalanko ko yɛrɛ kɔni u bɛ k'a ɲɛda kura ye o kuma kɔnɔna na olu wulila ka t'u ka bonya ma se kɛ minisiri ka bonya ma se kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma n'o de ye colonel Asimi Goïta o kunnafoni bɛ don n'an ye minisiri ɲɛmaa ka kunnafoni la n'ale ye colonel Abdoulaye Maiga i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na colonel Abdoulaye Maiga ale bilala Choguel Kokala Maiga nɔ la o min bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la a ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ɲinini kun kan a bɛ a ka cakɛɲɔgɔnw ladɔnniya k'a fɔ sa k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan min kɛ k'o bɛna kɛ tɛnɛn o tɛnɛn nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati wa ko o fara ɲɔgɔn kan sɛbɛn ka a yɛrɛ kɔni bɛ bɔn nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati o tɛnɛn kelen na hakilala k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛ communication verbale min kɔni b'o kɛ k'o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ tarata o tarata nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati ko ani u bɛ conseil de cabinet min kɛ k'o fana bɛna kɛ o tarata kelen nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati kunnafoniya min na y'a bɔ k'a di a ka cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma ko nin y'a ka baara taabolo kɔrɔ daminɛ cogo ye o kunnafoni bɛ don n'an ye jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ka kunnafoni la n'o de ye colonel Asimi Goïta an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko colonel Asimi Goïta ale kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko ale n'a cakɛɲɔgɔn bɛ fara ɲɔgɔn kan min kɛ n'o bɛ wele ko conseil des ministres ko o conseil des ministres kɛnɛ kan sa k'a ka dɔnniyali kɛ k'a fɔ ko a nata minnu bɛna kɛ ko min de ye nɛgɛjuru sira n'o ye telefɔni ye fo ka taa se montre minnu bɛ don tɛgɛ la n'olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ nɛgɛjuru sira ye k'olu yɛrɛ kɔni si tɛna don o ko kɛnɛ kan bilen halisa n'an tora ka kunnafoni la an b'an dusuma kasalen no ka nin kunnafoni di aw ma min n'o ye accident min yɛrɛ kɔni kɛra Badugu Jolibakaw fɛ n'o ale bɛ kan ka b'a sira kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko RCG ale yɛrɛ kɔni natɔla ni maaw ye ko ale ye kari ɲɔgɔnna kɛ a ka kari ɲɔgɔnna n'a yɛrɛ y'o kɛ ni mobili dɔ ye n'o bɛ wele ko Toyota u b'a jira k'a fɔ ko ni kari ɲɔgɔnna in senfɛ maa 58 ko o yɛrɛ de kɔni a ta sɔrɔ nin ko in na ko maa 30 n'o yɛrɛ kɔni kan ka ba IFM ɔkɔlidenw ye k'olu bɛɛ lajɛlen ni tora nin ko in na min de ye maa 8 k'olu yɛrɛ kɔni tun ye denmisɛnnin fitininw ye ko musomanin fitinin san 4 dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ nin ko in na min de ye maa 19 k'olu kɔni banana kosɛbɛ maa 31 k'olu kɔni ka bana k'o ma juguya kosɛbɛ kulala k'a jira k'a fɔ kunnafoni kelen kɔnɔna na ko maa 10 olu yɛrɛ kɔni balalen tora bolimafɛn kɔnɔna na min ni ala ni samanyana maaw yɛrɛ kɔni k'a dɛmɛ fɛ k'olu taara olu dɛmɛ k'olu balanen bɔ bolimafɛn kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ taa ni mɔgɔw ye kɛnɛyaso la joona joona fo ka taa se tasuma fagalaw ma olu kɔni wulila ka se ni ka ni maa ninnu ta k'u kunda n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka faaba kɛnɛyaso kan min de Gabriel Ture kati fo ka taa se hôpital du Mali ma u y'u kunda ni maa ninnu kɛnɛ kan min n'an bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu kɛ sa ko an dabama k'u bɛɛ lajɛlen da yɔrɔ suma ko ala k'an fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma o hukumu kɔnɔna na minisiri min sigilen don kalanko ta kunkanko la n'o de ye madame Sidibe Dede Usumani ale fana ye bolonɔ bila sɛbɛn kɛ k'a ka nisɔngoya jira kosɛbɛ ni ka sanga fo kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin mɔgɔ ma maa minnu yɛrɛ kɔni ka denw maa minnu yɛrɛ kɔni ka mɔgɔw tora ni accident in kunkanko kɔrɔ min n'a yɛrɛ kɔni ye duwawu kɛ kosɛbɛ ko ala k'u kɔsuma ala k'u kɔ ɲɛji cɛ ala k'an fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma halisa n'an tora siraba kan kasara kunnafoni la min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sa ko CNJ président n'ale de ye Daku ye k'ale fana ye accident kɛ Bamakɔ ni San ni ɲɔgɔn cɛ min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sa ko an bɛ don min na ko bi ko foyi yɛrɛ kɔni tɛ président ni na nka k'a kɔni ka mɔbili ko yɛrɛ de kɔni tiɲɛna kosɛbɛ
halisa hambola dɔnniya k'a fɔ ko sɔkɔrɔjikaw fɛ ko denmisɛnnin fitinin maa wɔɔrɔ olu fɛnɛ kɔni bɔnɛna u ni la n'u y'a yira k'a fɔ sa ko musomani fila ko yɛrɛ kɔni kun bɛ nin ko in na ko maa min yɛrɛ kɔni kun ka kɔrɔ n'u bɛɛ k'o ye san 7 ni denmisɛnnin ninnu ko yɛrɛ kɔni y'u kun da pisini ka pisini n'ale yɛrɛ kɔni ye ji ye ji min ni mɔgɔw b'a dilan u fɛ walasa u bɛ se ka ko o la cogoya min na komi denmisɛnnin fitinin fila yɛrɛ de kɔni y'u ka gardiyɛnw hakilina suɲɛ ka taa don ji in na sa u yɛrɛ kɔni a yɛlɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin ninnu kun tɛ se ji la n'u maa wɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tora a la n'an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka badabada dalen nɔgɔya ye ka tila ka ɲini kɛ denmansaw fɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to den na halisa u k'a kɔlɔsili fanga bonya denmisɛnninw kan. O kunnafoni de bɛ taa n'an ye kɔkan kibaru la min an bɛ taa Pakistan kaw fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jiwalan ka taa hale kɔni fanga bonyalen don bi kosɛbɛ Pakistan kaw fɛ u y'a yira k'a fɔ kabi juin kalo tile k'a daminɛ juin kalo la fo ka taa se nin kalo ma ko jiwalan ka taa yɛrɛ kɔni ye maa 1000 k'a y'o de faga Pakistan kaw fɛ min an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka badabada dalen nɔgɔya ye k'ala k'u kisi ni jahadi ɲɔgɔnna ma. Halisa n'an tora kɔkan kibaru la an bɛ taa Turkikaw fɛ o min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kirisikaw Turkikaw ka lasigiden min sigilen n'u ka kɔkan ko ɲɛnabɔli la ale ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min n'a yɛrɛ kɔni bɛ ka Faransikaw ka jamana ɲɛmaa n'o de ye Emmanuel Macron ale ye kuma dɔ fɔ k'a to Algérikaw fɛ a ka tagama dɔ senfɛ min n'a y'a yira k'a fɔ sa ko jamana dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ minnu bɛ ka na farafinna ka na Faransikɛ farafinw jugu ye ka walasa u kɔni bɛ se ka jɔnya juru kura bi farafinw kan min n'a kɔni Turki tɔgɔ fɔ la Turkikaw u y'a yira k'a fɔ k'olu dusuma kasara kosɛbɛ k'a ye jamana ɲɛmaa a yɛrɛ kɔni ni kuma in ta ka ɲɛsin olu ma k'olu Turkikaw ni maa bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ jamana fila bɛɛ lajɛlen a bɛ nafa sɔrɔ a la cogoya min na k'olu Turkikaw tɛ foyi ɲini bɛn ani sabati kɔ diɲɛ kɔnɔ ba n'olu gɛrɛla mɔgɔ la olu bɛ gɛrɛ o la nafa de kama olu b'a nafa bɔ o tigi b'a nafa bɔ ko jɔnya wale ko o tɛ olu ka baara ye. Mali kunnafoni show jabala laban ni ne bɛ dan sigi bi kunnafoni na ala ma basi wɛrɛ kana mi ɲɔgɔn sɔrɔ a kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan ka ɲɔnu cɛ sa an b'a fɔ ko ala ka bɛɛ lajɛlen ni kisi bɛɛ lajɛlen k'i hakili t'i yɛrɛ la a kan bɛɛ